Ame segi kana kumaso kono kuran ale koni kuyambla Marokaw fe anya fongo Marok ni farajalakaw kan kile ya tomba no ye Union Européenne ye olu yu bolodi ɲɔgɔnma sa euro wari million 190 uyo di Marok masa yasa ale ka se ka yɔrɔ jɔli kɛ yɔrɔ min na jɔni waati na maa minnu bɛ ni olu ye degun sɔrɔ waati tɛmɛnen ninnu sanji kɔlɔlɔ la u bɛ se cogo min na ka bila yɔrɔ sɔrɔ u la Marokokaw ka jamana minisiri min bɛ n'u b'u ka sɔrɔ ko kunna n'u ka musaka ko o y'o kibaruya di nin kalo in tile 25 baaraba min filɛ nin sa ni Union Européenne kɔni y'a di musaka di a kan ka kɛ sa maaw ye maa minnu ka yɔrɔw binna minnu ka yɔrɔw tiɲɛna walima minnu b'a fɛ ka ko dɔw sigi sen kan u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ Sudankaw fɛ yen kabini san 2020 avril kalo san 2023 olu ka jamana binnen gɛlɛyaba kɔnɔna na gɛlɛya min bi n'a kɛra ka degun ta ka ɲɛsin u ma surasiw olu ni finitigilaka dɔw olu kɔni karilen don ɲɔgɔn na su ani tile su bɛ bɔ cogo min su bɛ bɔ cogoya kelen na u y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don k'i kɔ don jamana in na nka magobatigi minnu bɛ olu kɔni mago tɛ ka sa Guinée équatoriale ale Cour suprême a y'a yira sa k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'o ye Baltazar ye n'a kuma kun cayara kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw senfɛ ko a tɛ se ka nɔ minɛ sabula k'a ni maa minnu ye waleya cɛjugu in kɛ minnu ye musolakaw ye k'u bɛɛ lajɛlen kun jɛlen don ni a ye Baltazar yɛrɛ a bilara yɔrɔ min na a ye dugu bila pewu ka taa Espagne kaw fɛ yen ka taa i sigi yen Mozambique denmisɛnnin ta ɲɔgɔnna o de fatura wulikajɔw senfɛ wulikajɔ minnu n'o kɛra kalata ale kɔ ye kalata kɔfɛ sa banbanci wale minnu kɛra ka sigi sen kan min ye fanga sinamatɔn kun ye bɔli minnu kɛ k'a fɔ k'u ma jɛ ni kalata jaabiw ye jɛkulu minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ jo sariya baaraw kɛ sa olu kɔni ye nin kibaruya ninnu di funangɛni ninnu caman kɔni wulikajɔ minnu kɛra ani marsiw ni mitin minnu kɛra folitigilakaw kɔni olu ma mɔbɔ la jamana ɲɛmaaw ye mun fɔ kɔni ko olu ye baara kɛ o cogo la o de y'a to nin funangɛni tan ɲɔgɔnna olu kɔni fatura waleya in senfɛ maa caman fana jogina dɔw yɛrɛ kɔni ka bana ko a ye fiɲɛ bila u la kosɛbɛ kalata ale ɲɛkɔrɔla la Namibikaw fɛ sa olu ka jamanakuntigi n'o ye Samiya Sulumu ye Asan ale kɔni y'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u jija kalata ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na fɔngɔɲɔgɔnkɔw olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na baara mun bɛ yen n'o ye kalata ye maa minnu kan ka kɛ fana k'u jija ka kɛ jɛlenya ni tilennenya la maa kana jigin maa la maa 51,000 n'o ye musow ye k'olu de ye degun sɔrɔ ɲinansan kɔnɔna na dɔw bɛ olu kɔni fatura ka sababuya kɛ musow olu ni u cɛw mana fɔ ɲɔgɔn kɔ badɛbɛ dasiri min bɛ bɔ a la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa min ye diɲɛseleke naani bolofara min bɛ yen ONU ma olu kɔni ye kibaruya in bɔ u y'a yira sa k'a bɛ n'a fɔ sa miniti tan muso kelen kɔni ko bi fatu ka sababuya kɛ a n'a cɛ ka fɔngɔ ɲɔgɔnkɔ ye jamana minnu ta ka jugu a la kosɛbɛ n'a dogolen don ko o ye diinɛw barika ka bɔ jamana minnu na kɔlɔsilikɛlaw fana y'a yira san k'a fɔ ko musow kɔni muɲunen don sabalen don yɔrɔ minnu na fana k'olu taw fana jugara kosɛbɛ nin waleya cɛjugu ninnu fana jateminɛlikɛla caman y'a fɔ ko min ye siɲɛ wɛrɛ u k'u jija cɛw fana min bɛ degun sɔrɔ u kana ɲinɛ o kɔ n'o y'a sɔrɔ jariko kuma ye ni tiɲɛ ne yɛrɛ b'o la han ninnu min da maa ka a man jugu gosili ya nka bi nin ju an b'a muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ de koyi Interpol ale ko maa 1,600 siganama ko olu kɔni de minɛna cybercriminalité ko senfɛ kalo 2 kɔnɔna na min ye maa caman ye olu kɔni ka bololaminɛw u darakira u la bɔlɔlɔ sira fɛ maa dɔw bɛ olu kɔni y'u yɛrɛ kɛ miliyɔntigiw ye ka maaw gosi ka maaw ka nafolo minɛ la yuruku olu siraw fɛ dɔw b'u yɛrɛ kɛ polisiw ye dɔw b'u yɛrɛ kɛ minisiriw ye dɔw b'u kɛ jamanaw faamaw ye ka maaw kɔni ka musakaw b'u kun ko nin waati in na Interpol ka wulikajɔ sera ka maa 1,600 ɲɔgɔnna siganama la farafinna jamanaw la k'u tɛgɛ da olu de kan waleya in k'a ɲɔ ɲɛlen don yan a sababu ye min ye baarakɛbaliya kuma caman Interpol aw b'anw jɛlɛya ja o sa ka baara tɛ yɔrɔ ni ɲɔgɔnna a bɛ ɲɔ ɲɛ ye de ni baara tɛ yɔrɔ yɔrɔ ni ɲɔgɔnna bɛ ɲɛ ye Interpol ale kɔni ko sa ko fɛɛrɛ ka tigɛ min ye funangɛniw ye bolominɛyɔrɔ ka ɲiniw ye min ye denmisɛnw ye maa minnu bɛ yɛrɛmabila fana na ani yɛrɛ feere min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ danga siri nin bɛɛ la ko nɔn tɛ n'a tora maa minɛ in na ta ko bilayɔrɔ tɛ sɔrɔ han Faransikaw fɛ yen u ka jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye k'a ye bɔnforola kuma dɔ ta tuguni ka ɲɛsin AES kaw ma dɛ AES G5 u ka G20
o lajɛ senfɛ sa ko min ye Macron kɔni ye a ye video dɔ de kɛra sa ka a y'a yira k'a fɔ furancɛla fanga min bɛ AES-kaw fɛ yen bi k'olu ye maa lankolonw ye maa kuntanw ye k'u tɛ se ka sɛ dabɔ ji la. Macron ka a ye nin fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn ko jamana in kɔni mankan calen don a kɔnɔ nin waati in na AES-kaw yɛrɛ bɛ k'a lajɛ u bɛ se ka wuli cogo min na k'u jɔ u kolo la ko nka ko nin tɛ Faransi jamanakuntigi ka bɔnforola kuma fɔlɔ ye ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma dɛ. Nka sen ta min fɔra AES ma nin ye k'a ma bɛn u ma u ka maa kalannen minnu bɛ yen sa olu kɔni wulilen don k'u jɔ ko fo kuma in ka segin fɔbaliya la Mali la n'o bɛna na kɛ dɛ. Macron ale ka ko ma nɔgɔn. Sisan an y'a fɔ aw ɲɛna bi wulada in na an ka babu fan filanan o bɛ tali kɛ association min sigilen don chauffeurs, conducteurs routiers, artisanat mɔgɔw ani maa minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ bɛnnen don ko Mali kura ko ka sigi sen kan. O ɲɛmaa o ye Saka Dunbiya ye président ACCRAMK ale bɛ an bolo kɔrɔ yan bi wulada in na. Jɛkulu in ye fɛɛrɛ ni baara dɔw sigi sen kan o kurumbo karili baara ɲɛkɔrɔla la sa a nalen don yan bi wula in na ka na ɲɛfɔli kɛ an ye. Saka i ni wula. I nana an ka kɛnɛ kɔnɔna na bi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Baara n'a ta bɛ sa aw kɔni aw ye wulikajɔ kɛ waati laban min na i tun bɛ bɔ an fɛ yan o y'a sɔrɔ fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan min ye baara in yɛrɛ ye hakilina in nana cogo di fɔlɔ. D'abord an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Kassim an b'i fo dante foli min na Kassim bi n dusukun kaminen don dɔɔni an ka ɲɛma n'o ye Usmane Karim Kulubali ye ka d'a kan ko dɔw talen don ka a sɛgɛrɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ INPS ɲɛma vraiment dusukun kaminen don a la kosɛbɛ INPS bɛɛ lajɛlen a baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔlen don a ko in na ka d'a kan bi maaw bɛ u yɛrɛ bila ko dɔw la k'a sɔrɔ u m'a ɲɛɲini u t'a ɲɛdɔn donc a bɛ i ka mɔgɔ sɛbɛ caman bɛ a bɔ dɔw la ɲugi la k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ani tiɲɛ bɔlen don ka tiɲɛ tɛ donc f'a ka walawala mɔgɔw ye mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la donc a tun ka di ne ye ka n da don o kuma la dɔɔni parce que INPS ye service min ye c'est autonome INPS ta ye a yɛrɛ ye INPS rattaché len don EPA don a rattaché len don santé de la développement social mais a ta yɛrɛ a ka portefeuille b'a yɛrɛ de bolo a bɛɛ b'a yɛrɛ bolo ko bɛ ɲɛnabɔ kosɛbɛ. Bon ni INPS ka ko bɛ kɛ conseil d'administration de bɛ wele u bɛ na n'u bɛnna fɛn min kan o de bɛ latɛmɛ INPS kɔnɔ an ye réglage togo kuma min mɛn n'o ye BVG vérificateur bureau de vérificateur général o ka rapport min bɔra u nana musaka tununko dɔ fɔ miliyari 19 a n'a ɲɔgɔn fɛn miliyari 19 yali a tununa cogo di a talen don min il faut que o ka fɔ mɔgɔw ye parce que caman b'a miiri k'a fɔ ko a ma fɔ manka gagne wa k'a bɛ INPS kɔnɔ détourné k'a sɔrɔ alors que ani o cɛ ka jan cogo di Saka voilà a ɲɛfɔ dɛ parce que aw ma walan koyi sisan ni ninnu bɛɛ école régionale mɔgɔw ye ni BVG a ka contrôle kɛ n'a tilala contrôle la ale mana ka fara ɲɔgɔn kan kɛ a bɛ yɛlɛ ni gafe ka taa di jamana masakɛ ma n'ale tilala n'o fana y'a lajɛ u b'a bila ka jigin ka taa n'a ye fɛn na pôle la n'i ye INPS lajɛ a sigilen bɛ mun kama o de ye ka couverture sociale dan jamana kɔnɔdenw kan maa o maa bɛ yen k'i bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye baara kɔnɔna la olu ka musakaw ka pour que k'u furakɛ nɔgɔya la ka siniɲɛsigi la dilan u ye o baarakɛyɔrɔ de ye INPS ye a bɛ cotisation de sara donc i ka cotisation fɛn caman de bɛ yen nɔ i bɛ droit caman de bénéficier o kɔnɔna la i y'a faamuya ni maa min m'a faamuya cotisation ninnu kanam fan dɔ bɛ taa kanam na INPS ka wari fan dɔ bɛ taa kanam na parce que INPS fana bɛ kanam de gérer kanam dun sigilen bɛ fana maa minnu mana bana k'u furakɛ nɔgɔya la kanam sigilen bɛ
o de kama donc an ka nen do ala ka wala mɔgɔw ye dɔɔni u b'a faamuya cogo min na entreprise minnu bɛ yen o entreprise ninnu Sénégalais ka entreprise b'a la mobili société des gros porteurs olu ka entreprise b'a la ciment dilanyɔrɔ b'a la écoleso b'a la donc olu ka kan ka wari min sara u ka baaradenw kunkɔrɔ INPS ye o wari ninnu de ma sara o juru de bɛ o baarayɔrɔ ninnu na entreprise ninnu na o de musaka comptera INPS ni kalan ta o de jate ko o de tɛ yen o de tɛ yen nɔ a tɛ INPS kɔnɔ a tɛ INPS de kɔnɔ nka juru tɛ INPS la ayi a juru tɛ INPS la Saka n'a ma to ka nin faamuya ka gɛlɛn dɛ juru in bɛ baaratigiw de la c'est comme sisan ne kan ka wari sara INPS ye kosɛbɛ n ka baarakɛlaw ka hakɛ sara INPS ye ne m'a bila ka taa INPS la vérificateur nana k'a sɔrɔ wari ma bila ka taa ale b'a fɔ ko wari in tɛ INPS kɔnɔ mais juru tɛ INPS la a bɛ ne de la donc o de ka kan k'a fɔ a tɛ INPS la donc a bɛ entreprise ninnu de la entreprise 200 nin faamuya ma nɔgɔn dɛ 75 ni vérificateur bɔra yɔrɔ la an b'a fɔ ko o ye zo ye dɛ ayi o tɛ parce que n bɛ fɛn dɔ fana fɔ o kama ni vérificateur ma tila ka baara la ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma tila u ka baara la sariya tigilamɔgɔw faut pas que mɔgɔw ka u ka rapport ninnu ta k'a bila bɔlɔlɔ siraw sanfɛ mais olu yɛrɛ b'a ci mɔgɔw ma dɛ bon o de ye tiɲɛni ye vérificateur yɛrɛ b'a ci o yɛrɛ b'a sɛbɛn a tiɲɛni ma yɔrɔ f'a ka walawala mɔgɔw ye parce que jamana min an bɛ jamana min kɔnɔ an mɔgɔ kalannenw man ca donc n'i y'a bila cogo min na an kɔni b'a sɛbɛnnen dɔrɔn an b'a ta dɔrɔn nin bɛ nin cogo la donc i bɛ nkalon da dɔ la k'a sɔrɔ a ma foyi kɛ i bɛ mɔgɔ jɛlen dɔ kɛ mɔgɔ nɔgɔlen ye donc Mali kɔnɔ bɔlɔlɔ sirako in a kɛlen don problème ba ye a nafa tɛ se ka fɔ ka ban mais nin yɔrɔ in na a problème fanga ka bon fɛn min kɔni bɛ nafa ɲɛ voilà donc a ka kan minnu bɛ rapport la baara ko ta sira la don a fɔra ko min yurugu min kɛra baara ko ta la don ne yɛrɛ bɛ DG fo nin yɔrɔ la kosɛbɛ parce que u ye kuma dɔ fɔ ko stagiaire caman tun bɛ ko stagiaire ma ta Kasim stagiaire min taara ne yɛrɛ bɛ min dɔn comptabilité tɛ a ban service kɔnɔ mais a tun ka di ne ye a yɛrɛ ka wuli a k'a sɛgɛsɛgɛ a ka taa ɲɛɲini dɛ o de tun ka di ne ye kosɛbɛ stagiaire min taara service kɔnɔ mɔgɔ tɛ a hakɛ dɔn stagiaire bɛɛ tɛ se ka taa o est ce que hali n'a fɔra ko mɔgɔ miliyɔn 1 de bɛ taa est ce que bɛɛ bɛ se ka taa dɔw bɛ to kɛrɛfɛ dɔw bɛ to kɛrɛfɛ o n'i tora kɛrɛfɛ a t'a kun bɔ k'i ka kuma fɔ kuma min man kan tɛ k'a fɔ ko bɛɛ ye garijɛgɛ ko de ye peut-être i ma nin sɔrɔ mais ala kɛlen don ka fɛnba wɛrɛ bilen service ba yɔrɔ bilen ɲɛ i ka kan ka taa yɔrɔ min na mais n'i ye nin sɔrɔ i ka hɛrɛ tɛ a kɔnɔna la donc f'an ka nimaniya sɔrɔ k'a fɔ ko e tɛ se k'a ye a bɛɛ kɔnɔ an k'o nimaniya sɔrɔ sinon an ye yɔrɔ in na sɔrɔ cogo min fa tɛ ba tɛ o Kasim ala ta ye k'o de ye ni ɲɔgɔn 1000 bɛ yen nɔ gɛlɛyabagatɔ denw a ɲɔgɔn 1000 se tɛ minnu ye yɔrɔ i fa ye directeur ou bien i fa ye ministre o mi lase o la dɛ donc k'o ye ala ta de ye ala bɛ sababu n'a ye sababu d'i ma a y'a d'i ma o mais Saka nin kɔfɛ sa INPS yɛrɛ bɛna mun fɛɛrɛ sigi sen kan dunko juguya yurugu kuma min fɔra ani miliyari 19 ale bɛna o kani cogo di sisan sa Kasim ne ka émission tɛmɛlen ne yɛrɛ da sera nin yɔrɔ dɔ ma yɔrɔ nin ye entreprise 275 dɔrɔn ye o ye miliyari 19 de ye juru bɔ olu la entreprise min yɛrɛ bɛ yen min dogolen don n'a baaratigiw yɛrɛ tɛ fɛ u ka yɔrɔ ye u tɔgɔ yɛrɛ kana fɔ o ka ca ni entreprise 5000 ani dɔɔni ye Kasim an yɛrɛ bɛ min yɔrɔ dɔn o ye miliyari 100 joli ye o kan ka miliyari 100 joli la don donc Sadio Kamara ka kuma ye tiɲɛ an tɛ fantan jamana ye an ye société min ta k'a di DNT la n bɛ directeur fo nin yɔrɔ Ibrahim Tahar an b'a fo nin yɔrɔ la société 1023 k'a d'a ma o kelen k'o ta k'o di INPS directeur ma mais mun bɛ se k'a to ko in bɛ lawaleya n ko fɔ jamana ɲɛmaa ka fara o kan n y'a kuma fɔ yan o don na i y'a fɔ ko fɔ président yɛrɛ ka sen ka don a ko la parce que an ka jamana opérateur économique u ka girin donc u ka girin ni jamana ye wa u ka girin ni jamana ye parce que n'u k'u ka girin n'a fɔra opérateur économique
ale ni fonctionnaire mankan tɛ ka baara kɛ o u bɛ se ka échange kɛ mais k'a fɔ de k'olu ka baarakɛɲɔgɔn bɛ se ka don ɲɔgɔn cɛ mais o tɛ se ka k'u bolola baarakɛla ye, u tɛ se ka k'u bolola baarakɛla ye mais n'i y'a jateminɛ u kɛlen don k'an ka fonctionnaire ba in caman san de u talen don otage la e ka kan ka fɛn min kani t'a kani e tɛ se k'o kɛ o nin de kɔlɔlɔba bɛ jamana in kɔnɔ sinon jamana in tɛ fantan jamana ye dɛ Général Sadio Kamara y'a fɔ fantan jamana tɛ an ka jamana ka sigi nin dɔrɔn kan ne bɛ kalo 3 de d'i ma kalo 3 dɔrɔn Mali bɛ a yɛrɛ sɔrɔ miliyari 100 yirika de tunnen don nin sira in fɛ école privé bɛ Mali kɔnɔ 2,400 ani dɔ mais min déclaré len don a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ 500 kan mais enseignants bɛ nin bɛɛ kɔnɔ k'a daminɛ jardin d'enfants ka yɛlɛ bon nin ye miliyari 100 joli tunnen don o kɔnɔ fɔlɔ o yɛrɛ bɛ se ka école yɛrɛ subventionné o bɛ école subventionné a bɛ école dɛmɛ n'i ye transport ta k'a lajɛ transport milieu o ka girin ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan i bɛ taa sɔrɔ société ba kelen bɛ yen mɔgɔ 300 mɔgɔ 400 b'a kɔnɔ mais mɔgɔ min déclaré len don a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 kan a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ baarakɛla dibi la mais et pourtant u bɛ va-et-vient min kɛ kɔfɛla ninnu na ka taa ka na a dɔw bɛ ne y'a dɔw yɛrɛ ta compter ale bɛ na ni marchandise min ye a bɛ bɛn 80 millions de ma ale bɛ 3 tours de kɛ yanni kɔfɛla cɛ ça fait 240 millions mɔgɔ min bɛ 240 millions ta ka na d'i ma o bɛ ladon e kun k'a fɔ ko e ka t'o tigi marginaliser il est temps jamana ɲɛmɔgɔ ka yɔrɔ ye il est temps n'i ye olu fana bila ka vigile ta an ka bureau bɛɛ vigile bɛ bureau bɛɛ kɔnɔ u bɛ jɔ da bɛɛ la l'avogardu u bɛ jɔ da bɛɛ la mais i bɛ taa ministère dɔw la i bɛ taa sɔrɔ vigile min bɛ yen taa k'a déclaré don a b'a fɔ e k'a ma kɛ nka tun ka di ne ye e ka wuli ka se ninnu yɔrɔ ninnu na u b'a fɔ e k'u ma déclaré mais u tɛ INPS la sariya b'a fɔ u bɛ ministre so yɛrɛ baarakɛyɔrɔ ministre so u bɛ dugumala jɔsibagaw bɛ yen les techniciens de surface yɔrɔ filanan u tɛ INPS la olu fana t'a la u t'a la olu yɛrɛ ta makari ko de don olu ka bana ka jugu dɛ bon n'i ye milieu ta n ka mɔgɔ minnu bɛ mine kɔnɔ sanubɔyɔrɔ kɔnɔ société mère a b'a déclaré ko mɔgɔ 200 de b'a bolo baaratigi yɛrɛ mine comme tɛ fɛ ka société nin tɔgɔ fɔ société mère dɔ bɛ a bɛ a fɔ INPS ye ko mɔgɔ 200 de b'a bolo donc ale bɛ kaso la o ko in na de ale b'o de ta mais i bɛ taa sɔrɔ société clandestine min bɛ yen nɔ o bɛ se fɔ 8 ma i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 1000 bɛ o kɔnɔ baara la olu ma déclaré olu tɛ fɔ maa ye ayi o tɛ fɔ maa ye minnu ko ne ma ko olu bɛ se ka miliyari 500 ladon chaque trimestre u bɛ se k'a ladon yɔrɔ n ko Mali n k'a tɛ se ka ɲɛfɔ mais société clandestine minnu filɛ nin ye dɛ o ye an ɲɛmaa dɔw de fana ta ye parce que n ko de y'a problème ye minnu bɛ dogo la an ka ɲɛmaaw de t'a dɔn a marché tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma ni ɲɛmaaw tɛ u ka wuli u ka taa vérifier sinon ni ne t'a dɔn nin bɛ kɛ cogo min jamana kɔnɔ société n bɔra min kan n bɛ profiter n b'a fɔ yan i b'a dɔn k'an ka jamana masakɛ kɔrɔ dɔ bɛ yen a mɔden o kelen don ka taa marché ba de ta ka d'a ma i b'a dɔn k'a bɛ mɔgɔ minnu b'a bolo baara la a b'u wulu gɛn de ko yɔrɔ min y'aw ja i t'a fɔ ye jamana masakɛ kɔrɔ dɔ mɔden o bɛ ka mɔgɔw wulu gɛn ni baarakɛlaw dɔw tun bɛ sara 8,000 société kɔrɔ dɔw bila u tun bɛ sara 8,000 ale nana u ta a b'u k'a bɛ 1,000 tigɛ ko k'u don INPS la 1,000 tigɛra u ma don INPS la n'u y'a kuma fɔ a bɛ tila k'u gɛn parce que a dalen bɛ a kɔ mɔgɔw la bon n'an ma bɔ nin kɔnɔ dɔrɔn an bolo k'an bɛ taa yɔrɔ an tɛ taa yen nin de ye jamana yɛrɛ problème ba ye nin yɔrɔ in kɔnɔ ne nin taara bala bi kalo 3 dɔrɔn Mali bɛ kɛ Mali kura ye parce que mɔgɔ bɛ na déclarer u bɛɛ bɛ droit de sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ jamana b'a ta sɔrɔ c'est pour cela projet min filɛ nin ye maison des employés patronat bɛ o patronat ye patron de faralen ɲɔgɔn kan o président o bɛ yen nɔ n bɛ a fɔ yan o ye Bali Mozadek ye ale ye patronat président ba de bi i kɛra baara
quel a fait un secteur privé qu'on a cas présent de balier. Bon, il est temps comme on faisait des barres là au boulot. On faisait qu'un gars soba créé école maître B à Kono, garnier au bas Kono, et boulanger au bas Kono, et télécommunication et moro bas Kono, yoro joshila au bas Kono, ni beka présent de farala nyoron ka kafara syndicat au boucan, ambe ni mbara inke, si ça avec un mouillé, au lieu que le noga femme dogo jamana là, on faisait de beau déclarer jamanaï. Parce que moi qui m'avais doublé, au état faut que moi duruba bolo. On moi qui me bikono ton duru, au lieu anga tondo on est en fait pas ira jamana là comme moi qui me debe nimbara wena. Au lycée de fene bambolo. Ah bah mais ça là, ego INPC ka bo wari mi ni vérificateur a kuma fo mena na soro chokodi. Parce que ta pour l'économique là. Et n'a pas pour la sang. Abe otata les. Comment INPC directeur de ata ko be alebe jabaje chokodi. Ay na be pour la non INPC directeur comment de fora bololo kan. Mais oni INPC directeur ata lu tegele ko sera pour la abe nyedo no de ka fogo INPC directeur notala. INPC directeur no fo de tala. Donc pour le no segalege. Pour le wo segalege société tigi nunu de be wele ubena. Donc awo ube wele pour me wele. Na anye Burkina Faso meneru. Ah donc juru mi mila mais wo etabe ni chama baradi ni chama de ma. Ah ube baraka no gouvernement. Ube baraka no gouvernement. Donc bol tugo tulula. Patronat fle na galarango warbe di patronat ma. Kugu era de me. Ube keo. Oh ube subventionné o. Donc na ma yakube ke gaba. Donc afune be mo munu ta jija ko luga fin sera. Ah mais projet mana sigi senga sauna na baraka chugodi. Projet in mana sigi senga projet in be baraka ni bararoba nani de jamana in kono. Anafa anolu de be baraka ma nafa be se ministère chamama. Bararoba folo YNPC parce que tonden fɛn be mɔgɔ be baraka jamana in kono projet in ko de ku tɔgɔ ka sɛbɛ YNPC la comme charia an ka charia gafe b'a fɔ cogo code du travail b'a fɔ ko ni mɔgɔ ta bara la ko tɛ 48 heures ka déclarer donc o b'a kɔnɔ ani kanam be baraka en cas maladie assurance maladie o bila ni mɔgɔ min banara pour que o ka furakɛ nɔgɔya la ni furasɔngɔ ye 100 a tigila mɔgɔ ka 30 sara. Donc jamana ba tota ani DNT be barake direction nationale du travail comme mo chambe inspection do inspection ka bara denw la kana o ka bara ro la donc anolu be barake ñogon fe ani impôt parce que taxe do impôt sur le traitement et salaire abe bulletin kan ITS donc o ITS yere fene be na minado DNT mo ko lu be na nafa min soro o la vraiment o luté adando an yeron kun folo ge DNT la directeur ye YNPC wele an sigira akoko kanam yere de ale wele ko an be je ko kan ni bara inke parce que olu kunte min kalama olu boro de kalama donc ni bararo banani ni olu ka manga gagner ni de oye sisan ni de oye donc manga gagner yere de ni voilà mais mamunu baw bolo aw sira ka ñogon soro cogodi aw farala ñogon ka cogodi la inu ko olu bela jilen do minangele ngono cogodi me profiter kasim ni ma gɛlɛya kɛ gɛlɛya fura sɔrɔli man o bolo dɛ o ye tiɲɛ mɛnɛ f'i ka gɛlɛya kɛ voilà n'i ye degun kɛ i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen parce que ne mɛnna nin milieu in kɔnɔ secteur caman bɛ yen ne tɛmɛra a fɛ n tɛmɛra secteur caman fɛ informel kɔnɔna la ne tɛmɛra fan caman donc a laban nana kɛ min o de ye chauffeur ye donc ne y'a ye degun de bɛ nin secteur in kɔnɔ commerce i bɛ taa sɔrɔ i mana taa fan o fan n'i taara ekɔliso la ka taa ekɔliden tabaga ninnu lajɛ maɲumako de don n'i nana taxi sira fɛ sotarama maɲumako de don n'i ye gardien sigilen da la e n'u ka baro kɛ ban i b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ degun na mais n'i y'u ka patron lajɛ wari min bɛ sara u kunkɔrɔ ka tila ka t'u ye nin cogo la n'i y'a sɔrɔ i fɛnɛ i dalen don ko dɔ kama i tɛ sigi k'a lajɛ kama ne ye wulikajɔ sabati n ye mɔgɔ tɔgɔ mɛn ni mɔgɔ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n bɛ taa n hakilina fitinin bɔ ka yɛrɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen pour que an bɛ se ka baaradenw fana ka soba sigi jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min ni
jamana de bɛ lafiya jamana bɛna nafolo sɔrɔ a ma deli ka nafolo min ɲɔgɔn sɔrɔ ni donc jamana kɔnɔdenw fana bɛna lafiya sɔrɔ min bɛ yan min bɛ Kidali bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a nɛma la. Ayiwa mais i ye yɔrɔ dɔ fɔ INPS Kanam impôt ale ni DNT aw ni olu nana ɲɔgɔn faamu cogo di parce que aw ka mɔgɔ ninnu lakodɔnnen tɛ sɛbɛn t'u la ninnu ni maa minnu bɛ baara kɛ sɛbɛn bɛ maa minnu na olu de don u bɛ na ninnu jagoya de k'u ka mɔgɔw yɔrɔ fɔ wa. Jagoya de don parce que a dogolen de don u ma ni INPS wulila sisan k'a fɔ k'a bɛ taa société la ka taa contrôle la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ employé bɛɛ labɔ k'a tɔ to mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ye donc o mɔgɔ 10 o de bɛ to k'olu de to yen donc o mɔgɔ 10 de bɛ yira comptable b'o de yira ko ninnu de ye baarakɛlaw ye olu bɛ olu yɛrɛ sara INPS la voilà k'a sɔrɔ mɔgɔ min bɔlen don o ka ca ni mun bɛ yen a dɔw bɛ yen n bɛ a dɔ dɔn mɔgɔ 770 dɔɔnin de b'a bolo mais mɔgɔ 140 a kɛlen don k'o de déclarer mais société tigiw fana bɛ ale kɛ bureau de placement u y'ale k'o de donc u b'u ka mɔgɔw bɛɛ cɛ ale de b'a recruter ka d'u ma donc u bɛ baara kɛ ni société ninnu na donc a saraw bɛ di ale ma donc ale b'i ta tigɛ a la ka mɔgɔ ninnu degun u bɛ ka ɲina min kɔ i bɛ ka jamana suɲɛ i bɛ ka jamana kɔnɔdenw tɔɲɔ donc o kama n ko il est temps que président ka sen don a la. donc e bolo INPS ni impôt ni Kanam ni DNT ninnu fangaba tɛna k'u la ka ɲɛsin nin ko in ma wa. fangaba tɛ u la ka ɲɛsin a ma parce que fɛn min tiɲɛna san caman tɛmɛlen o dilanni ni wulila k'i jɔ o nɔfɛ a ma nɔgɔn dɛ pour que a ka dilan sisan jamana masakɛ de b'a jɔ ni mun ye ka jɔ bon ka fanga di DNT ma parce que DNT de bɛ nin bɛɛ kunna ale de bɛ fanga di DNT ma n'a ye fanga di directeur ma bon wuli n bɛ fɛ maa o maa bɛ yen sariya ye min fɔ sariya kalawaleya bɛɛ kan n'ale y'o fɔ ale fana bɛ INPS de wele ka Kanam wele ka impôt wele donc u bɛ taga kɛ a kɛcogo la. donc n'aw n'u bɛnna kan ten a tɛ se ka nɔ bɔ. n'an n'u bɛnna kan tan ko an ye ka sigi kɛ siɲɛ 1 ka sigi kɛ siɲɛ 2 mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ taa kɛrɛfɛ. mais ni projet lancera ninnu aw tɛna se ka wuli ka jɔ. projet in baara bɛ kɛ diyagoya de a kɛra bi o a kɛra sini o a bɛ kɛ diyagoya de parce que tɔndenw jamana kɔnɔdenw b'a degun kɔnɔ de u mago de b'a la a ka lawaleya a tun ka d'an ye a ka lawaleya nin wagati de la o de tun ka d'an ye voilà parce que n'a kɛra a bɛ na ni kura de fiyɛ anw ka ni transition in na a bɛ na kɛ sababu ye maa bayirika min ye transition soutenu olu de bɛ na lafiya sɔrɔ o de ka di anw yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ da ka miiri ni min ye o y'o de ye. awa a ko ko a bɛna na baara in kurunbɔ karili kɛ o kɛnɛ ka baara bɛna na kɛ cogo di. y'a dɔn an bɛ maa caman welelen don a kɛnɛ kan maa minnu bɛ n'o ye INPS Kanam u bɛɛ lajɛlen welelen don lettre taara di u bɛɛ ma ka fara aw kan invité caman bɛ yen nɔ ka fɔ invité caman bɛ yen transport maaw bɛ yen maa caman bɛ a kɛnɛ kan. voilà an bɛna kɛ k'a kuncɛ ni tableau di belebeleba ye voilà an ka décembre kalo tile fɔlɔ a bɛ kɛ ɲamana sira in na ATC fasi yɛrɛ la voilà an b'a kɛ yen nɔ oui. mais Saka projet sigili ye siɲɛ nka mais projet bɛna na baara kɛ cogo di. déjà maa jumɛn bɛna na don a kɔnɔ a bɛna na lasɔrɔ cogo di. parce que e bɛ ka jama min fɔ o jama ka ca dɛ. a jama ka ca hali sokɔnɔ baarakɛlaw baara di. bɛɛ ka représentant de bɛ anciens ka représentant olu ka commission sigilen don. école karamɔgɔ olu sara tulu b'o la. école karamɔgɔ n'i taara école privée ninnu na i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ ka sara 5000 sariya ye 8000 de mais 5000 de bɛ ka fɔ. yɔrɔ INPS ko kuma t'o la. INPS ko kuma tɛ se ka fɔ. voilà donc o degun b'olu kan o kama n bɔli min kɛra katikaw ye wele ko non ko n da ma se u ta ma k'a ma bɛn o ma. kati école karamɔgɔw olu fana b'a la. olu b'a la olu ta ka jugu a bɛɛ ye. ko n da ma se u ta ma ko vraiment k'a ma bɛn o ma c'est à dire a mɔgɔ dɔw bɛ bɔ yan. o ka bɔ mɔgɔ hakili ma dɛ kati. ancien dɔ bɛ bɔ yan a bɛ cours ta kati de. a bɛ taa mɔgɔw kalan kati de. ka bɔ Bamakɔ yan ka taa mɔgɔw kalan kati ka segin ka na. ale ka so ɲini kati. donc gɛlɛya min b'a kan non ala de b'a dɔn u ye ne yɛlɛ u ka groupe bɛɛ kan u ka groupe fɛn fɛn u ye ne yɛlɛ a bɛɛ kan pour que n bɛ se ka u lafaamuya cogo min na n b'a yir'u la a bɛ na ɲɛnabɔ
ne kɔni se mi n bɛ boli la a bɛna ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ voilà a bɛ ɲɛnabɔ parce que jamana ka nafa de b'a la ni jamana fɛn o fɛn développé len don diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ sigilen bɛ nin de kan mais i b'i ɲɛ tugun de k'a kɛ parce que n'i ko k'i b'a kɛ a bɛ yɛlɛ dɔ jeli kan o diyagoya ye dɛ parce que dɔ kelen don ka taa société dayɛlɛ ka di a muso dɔgɔnin ma dɔ kelen don ka taa dayɛlɛ ka di fɛn ma donc n'i ko k'i t'o ndaraki ka b'o bolo ka mɔgɔw la lafiya n'i y'a to a bolo ten mɔgɔw degunnen bɛ to wa a dun bɛ fɔ don dɔ a bɛ fɔ donc an b'o de éviter aw yɛrɛ ka kulu ta ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o chauffeur ye kosɛbɛ bi chauffeur kulu fana dun ka ca aw sera ka ɲɔgɔn faamuya cogo di ka bɛn kelen na ka don nin ko in na nin ko in yɔrɔ taxi président ba sotramaw président baw ka fara gros porteurs kan bɛnu a président foyi tɛ ne ma se min ma n taara fɔ fɛn fɛn o bɛɛ ko fission an bɛ taga nin de tiɲɛ ye an bɛ taga nin de n'i y'i bolo jɔ yɔrɔ min na an b'an kunsin yen ma o bon président min ka kan ka sigi a la Mali kɔnɔ a bɛ kɛ o tɛ kɛ ne yɛrɛ ye bilen ne ye assisté RMK président mais maison fana président de bɛ sigi a bɛna maison fana président maison président de bɛ sigi donc tɔn bɛɛ lajɛlen bɛ na ka na fara ɲɔgɔn kan ka tugu o de nɔfɛ a bɛ kɛ o cogo la parce que tɔn caman fana bɛ yen o fana ka ca ni tɔn 30 ni dɔɔnin ye ale fana ni o de bɛ na a fɛ donc n'olu nana fara ɲɔgɔn kan komi an bɛna commission minnu sigi donc commission kelen o kelen bɛ mɔgɔ 25 ta olu de bɛna baara kɛ donc n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min ye société dɔ créer yan a kɛra garnage ye o k'a bila carré kɔnɔ yan nɔ donc i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 25 in na dɔ b'a dɔn ko bɛ donc o fana bɛ o information bɛɛ ta o information in de bɛ ta o de bɛ taa di INPS la o de bɛ taa di CANAM na o de bɛ di DNT la o la juru minnu ni fɛn minnu bɛ yen a tɛna bloquer bilen parce que ni mun m'a ta kɛ i ka société bɛ se ka minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma faut que État ka don o de la o de fana bɛ jamana lafiya jamana tɛ avancer ten ayiwa aw bɛ k'a kɛ Bamakɔ yan est-ce que aw y'an ka marabolow olu sen don a la wa olu ta ye jumɛn ye a ko la sisan bon an ka association fɛn o fɛn bɛ yan syndicat fɛn o fɛn bɛ yan a bɛɛ ka lasigidenw bɛ région na donc an ye a ta association maa kelen groupement fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ maa kelen kelen bɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan o de kɛra ka région fɛnɛ sigi an y'o de kɛ ka donc a bɛ région fana kɔnɔ an bɛ région bɛɛ kɔnɔ an bɛ région bɛɛ kɔnɔ donc o maa kelenw de bɛ fɛ minnu bɛ Segu ka taa fɛn ninnu mais saka sini ni président ko k'a b'a sen don nin ko in na aw bɛ mun de fɔ a ka taa ni sira jumɛn ye joona ni président ko k'a b'a sen don nin ko la an yɛrɛ pressé bɛ min na o y'o de ye parce que liste mun yɛrɛ bɛ anw bolo yen ni président y'a ye don o don ji bɛ ci ko dɔ bɛ kɛ tellement ni mɔgɔw tɔɲɔnnen don n bɛ tila k'a dɔ ci ma mɔgɔ 3000 u bɛ réseau de garder kungo kɔnɔ sans abri foyi tɛ u kunna san bɛ na u kan fɛn bɛɛ u bɛ sara 5000 de téléphone réseau ninnu denbayatigiw de don 5000 kungo kɔnɔ mais joli bɛ minɛ yan kelen yɛrɛ ta minɛ na o don ko an sɔn ko yɛrɛ fo y'a ka marifa minɛ a la k'a sɔrɔ selaw ye mugu ci a la o kama n b'a fɔ pour que jamana ka bɔ banditisme ninnu ni vagabondage ninnu an ka bɔ a kɔnɔ il faut que an ka valeur don nin baara ninnu na ni mɔgɔw bɛ sara u sara cogo la u bɛ juru sɔrɔ système bancaire ka bila sen kan mɔgɔw bɛ juru sɔrɔ banques la i b'a ye k'a fɔ u t'u yɛrɛ don ko dɔw la quoi fɛn dɔ bɛ non u b'o to yen parce que n'i ye garantilen don fɛn baara y a pas de sous-métier e garantilen don i ka denbayaw ça va u garantilen don i tɛna t'i yɛrɛ sen don ko dɔw la donc il faut que an ka nin politique in de ta k'a bila en jeu fantanw ka se ka lafiya da sɔrɔ sinon dɔ kɛra dɛ société tigi bɛ gagner ale bɛ hɛrɛ sugu bɛɛ sɔrɔ mais mɔgɔ bahirika b'a nɔfɛ o bɛɛ degunnen don i tɛ société tigi kelen ɲɛ bilen wa i ka mɔgɔ bahirika in lafiya ala yɛrɛ b'i dɛmɛ o tiɲɛ minɛ ayiwa saka komi tɔn in a sigi waati o bɛna na surunya peut-être que yan'o cɛ n'i bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ mais bi e yɛrɛ bɛ mun fɔ tɔndenw ye
n bɛ weleweleda de kɛ tɔndenw ye hali bi maa o maa bɛ yen ko i ma i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i ka wuli n'i ma wuli n'i ye weleli kɛ an b'i sɛgɛrɛ pour que i k'i yɛrɛ sɔrɔ tɔn in kɔnɔna la a ma sɔrɔ min Alde Bamako la an ka bureau bɛ Alde Bamako la CSREM ka bureau bɛ yen nɔ a bɛ Alde Bamako la ka ɲɛsin sɛfagalaw ma fonseba in kɛrɛfɛ o y'an ka bureau ye oui. Donc ni mɔgɔ mago b'a la o bɛ se k'aw sɔrɔ ni i mago b'a la i b'an sɔrɔ téléphone ye 70 46 23 88 70 46 23 88 ni mɔgɔ mago b'a la n'i y'an wele i b'an sɔrɔ yen nɔ donc n'i kan ka don tɔn na cogo min na o bɛ f'i ye secrétaire administratif bɛ yen a sigilen bɛ secrétaire bɛ yen particulier u sigilen bɛ yen u bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye i bɛ fɛ i ka dɛmɛ cogo min n'i bɛ société min na i b'o tɔgɔ di ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ a société kɔnɔ i b'olu fana tɔgɔ di donc a bɛ enregistrer k'a bila aw mɔgɔ 100 hali aw mɔgɔ 100 don a ka liste kɛ dɔrɔn a k'a ci k'aw bɛ nin société de la donc baara bɛ nɔgɔya an yɛrɛ bolo o la voilà. ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na ni weleweleda kan b'o la ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ donc n bɛ weleweleda kan n b'a kuncɛ toujours n'an ka ɲɛma ka ko in ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye vraiment INPS degun min bɛ a kɔnɔ bi mɔgɔ kana na INPS minɛ a ma mɔgɔ kana na INPS ɲɛma minɛ a mɔ parce que fɛn dɔw don a majɛlen don tiɲɛ tɛ a kɔnɔ donc ni i y'a ta ka a minɛ a mɔ donc a bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye donc tiɲɛ tɛ a kuma ninnu na kuma minnu don u déplacélen don bon an kɔni bɛ a condamner INPS baarakɛlaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a condamner k'a fɔ ko ka yɛlɛ réseaux sociaux kan ka kuma dɔw ta k'a ɲɛfɔ an ka ɲɛmɔgɔw ma INPS yɛrɛ dɔrɔn tɛ ka kuma kolon ta k'a ɲɛsin an ka jamana cadrew ma vraiment an b'a condamner k'a fɔ a kɛbagaw ye u k'a dabila u ka segin u kɔ u k'a dabila donc an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kasima an b'i fo an bɛ Keba fo ayiwa i Dunbiya an bɛ a fɔ sisan ni na dan sigi wulada in na kibaruyaw la association min bɛ n'o sigilen don chauffeurs tɔgɔ la conducteurs routiers artisans minnu ka wulikajɔ bɛnnen don Mali kura ma n'o o ye ACC RMAK ye ale ɲɛmaaba de tun b'an bolo yan n'o ye Saka Dunbiya ye an b'a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ min bɛ sen na a ka bi tulo kunnandi kɔnɔ fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin na yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka bɛɛ lajɛlen bila i ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na Keba Jalo k'i fo n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruyaw olu bɛna da aw ma yan a k'an bɛn Ala ka dugu ɲuman jɛ.